Jamana ka silamɛw, a bɛ don ka bɔ min, a bɛ yɛrɛ ɲɔgɔn min, a bɛ yɛrɛ jija min na, a y'a jija ninnu na dɛ, a y'a jija ninnu na. N'a b'a fɛ ka don ka bɔ kɛ ko silamɛya ka kɔlɔsi, silamɛya ka wajiluw ka kɔlɔsi, misiriw ka kɔlɔsi, wajiluw kan ka kɔlɔsi, misiriw kan ka kɔlɔsi ka bɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ min ma, o ye filankafoya de ye dɛ, ani bidiyaw ani kokɔnɛw. Ni aw ka silamɛya kɔlɔsili, wajiluw ka kɔlɔsi ni laɲini ye dɛ, wajilu minnu bɛ musirikiya kan, wajilu minnu bɛ mɔgɔw wele ka taa musirikiya ma, wajilu minnu bɛ bidiya kan, wajilu minnu bɛ mɔgɔw wele ka taa bidiyaw ma, wajilu minnu bɛ mɔgɔw wele ka taa ka hadamadenw hakiliw tiɲɛ, ni laɲini ye de ko olu de ka kɔlɔsi, o ka ɲi dɛ. A ka kuma ka ɲi o la. Ni laɲini ye o de kɔni, wajiluw ka kɔlɔsi, fulankafoya wajibuw ka bɔ diina kɔnɔ, mɔgɔ minnu bɛ weleli kɛ ka taa fulankafoya ma, o ka bɔ diina kɔnɔ, bidiya wajiluw ka bɔ diina kɔnɔ, weleli min bɛ kɛ ka taa bidiyaw ma, o ka o wajilu sugu ka bɔ diina kɔnɔ, ni o de bɛ kɔlɔsi. Den bɛ Ala bolo, alaw ye saba de ye, Isa ye Ala den de ye, ni ninnu de bɛ kɔlɔsi, ninnu ka bɔ jamana kɔnɔ, o ka ɲi dɛ. O bɛ jamana mafante, o bɛ jamana sabati, o bɛ hɛrɛ nati jamana la fana dɛ. Mais wajiluw ka kɔlɔsi, misiriw ka kɔlɔsi, n'a laɲini ye de tawhidi kuma minnu bɛ fɔ, ni laɲini ye de bidiya minnu bɛ kɔ kari ka wa siriku wa ka siriku kɔ kari, ka bidiya kɔ kari, ka weleli kana jugu k'u kɔ kari, ka aradu k'u kan, n'a y'a sɔrɔ ko laɲini de ko de ka kɔlɔsi, aw se t'o la, aw tɛ se k'o bali, aw tɛ se jamana bali o la. Ala de ye nin diina kɔlɔsi, komi an bɛna fɔ nin cogo min, nin diina kɔlɔsilen don. Ala ye de lahiru ta ko nin diina, nin dugukolo wa, ko a bɛ di Ala ka jɔn ɲuman de ma. Walakadi katabuna fi jaburi min ba'di dhikri anna li ardan yarisuha ibadiya salihun. Ala ka jɔn ɲumanw de ta ye nin dugukolo ye koyi. Mɔgɔ minnu bɛ tawhidi kumaw fɔ, mɔgɔ minnu bɛ wajuli kɛ ciden ka sunna kan, olu de ka hɛrɛ bɛ dugukolo kan koyi. Sɛkul Islam Bun Taymiya y'o de fɔ. Wa ko kullu sharri fil alamin wa bala'in wa qahatun wa fitnatun wa tasallut al adu wa nahwi zalika sababuhu mukhalafatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa da'watu ila ghayrillah. Sɛkul Islam Bun Taymiya ko, a ko kojugu kojugu bɛ diɲɛ kɔnɔ, fitina fitina bɛ diɲɛ kɔnɔ, balawu balawu bɛ diɲɛ kɔnɔ, sanji dɛsɛ sanji dɛsɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ, ka juguw bila silamɛw la, o min bɛ diɲɛ kɔnɔ, a ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, a ko a sababu tɛ foyi ye ni ciden sɔsɔli tɛ, ani mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn wele min ma ka taa Ala tana bato min na, a k'o dɔrɔn de tɔɔrɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ. Ni aw ɲana ko minnu bɛ jamana kɔnɔ, tɔɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔ, ko tawhidi kuma ninnu ni awa siriku lagosi minnu, bida lagosi minnu bɛ fɔ, aw ɲana ko olu de ka tɔɔrɔ bɛ jamana kan wa? Ayi, olu de ka hɛrɛ bɛ jamana kan. Min ka tɔɔrɔ bɛ nin jamana kan de, fulankafoya ni bidiya ni Ala sɔsɔ ni ciden sɔsɔ min bɛ nin jamana kɔnɔ, o de tɔɔrɔ n'o de fitina bɛ nin jamana kan. Fo ka ɲɛɲini o de la. N'a b'a fɛ ka jamana in ka lafiya, fo ka ɲɛɲini o de la. Mais ni o tɛ wa, lafiya fitinin min bɛ diɲɛ kɔnɔ, jamana in kɔnɔ, basigi fitinin min b'a kɔnɔ, lafiya fitinin min b'a kɔnɔ, min b'a kalama, min t'a kalama, Ala batola ɲuman minnu bɛ jamana kɔnɔ, tawhidi min bɛ jamana in kɔnɔ, sunnamɔgɔ kelen kelen minnu bɛ jamana kɔnɔ, n'u bɛ Ala bato a ɲɛma, olu de hɛrɛ filɛ jamana in kan. Sa amu aba ni min sɔnna o ma, min ma sɔn o ma, o an bɛ lafiya fitinin min na, foyi tɛ ni Ala bato cogo ɲuman fitinin minnu bɛ kɛ, o de lafiya bɛ jamana in kan koyi. Aw ɲana fɛn wɛrɛ de jamana musirikiya de wa ka hɛrɛ bɛ nin jamana kan? Aw ɲana bidiya de ka hɛrɛ bɛ nin jamana kan? Aw ɲana laada jugu de ka hɛrɛ bɛ nin jamana kan wa? Olu tɛna ni hɛrɛ yɔrɔ si. Barakallah.